السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ça va en privé? Jama amba ubede fudda kuriya kilen ko kawbe kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da kuriya kilen pew. Peki ni yoro tani folinna. Kelengele lemma. Shaktana po assalamu alaikum ya habib. Kaifa halikum? Ini je. Ini baraji. Abu twangono. Kanumi blai ninge alaka to o kanu kana jufa. Ani duba jama be am sekta na pofo. Alhamdulillah suma alhamdulillah lezi ala kulli hal. Beninche ire be dokesa be merci badra kote. Bon antu me fera kuma alibi maxina fi abadan kan mene tu as programmé kabla vendredi long shekta na po bora ka minge o kera sababu ye aywa amuna lawiru timbe shekta na po togola kwa bonya bala ko kera kanus koso o kote kulenge fenyi wa o kadi alay ko nyeni nke shekta na po kanu koso mbado ko nkanu bagado wa yenganu ala kama achira kama bebe nata men nata de bina boara atobe ke kanui ko shekta na poni che aga kanu koso ko ni ndira togola kono kote. Okay alhamdulillah suma alhamdulillah mani fi ni nyina na iju jonko illa banko bi kamanangba oye muye an yɛrɛ ka sababu daminɛ ni o kɛra ala kama a kira kama Facebook sanfɛ hali sini a bi o ala kama a kira kama de kan fo sisan yan diɲɛ ka wuli sa o tɛ dabila fana ala kama a kira kama mɛ ala yɛrɛ ka danbe nana kɔnɔ badara maître tanapɔ ye chef tanapɔ ye nin ye o minɛ ka kɛ k'i yɛrɛ dafa k'i ka baara kɛ Cheikh Imam Konate filɛ nin ye Cheikh Docteur Konate filɛ nin ye mon Cheikh Sila de la France au flé. Mon sec, mon nouveau vice-président, au fanaflé, mon chef Sekou Salah, c'est lui mon nouveau vice-président. Kado fama, isa oke, minga kanga ke, obike, minka di oke ça. Et mon ancien vice-président aussi, Cheikh Nicolas Faye Sarko, depuis Morovia, konga ancien vice-président, kwaniche, minka di oke, minka kanga ke, obike, Aoniche, Maître Cisco, Aoniche, Ibrahima, Jigima, Bonan, Dona, et Bedram, Barochien, Ko Beniche, tellement angacha, ala de nimbe kalfa, Nema, ne, Koka Keka, ensemble pour réussir Demenaï, Kadouba Demenaï, Imam Baro, Pati Sankana. Cheikh Baba Tarawire. Ya Habib, Cheikh Abdoulaye Kamara. Nous befarla ñoankan. Mohamed Batiolo. Cheikh Abdul Kader Jalani. Ne tafana be. Cheikh Abdul Kader Soare. Oye ne tay. Allahu Akbar. Naye jasi damine ya sisa me nimisa. Ko beka yafa. Ambe bede fo dakuri kele ko beniche. Alors, donc ante kulunge yoro la ya bini war ko fora abe daga war ka bo femi ibi sigi yoro ni koni dona ki to sebe ka ba kalo sara ni dro wafla ku gani yira e ka wafla be se ka connection tawa connection mi kala mo baba numbe ka taka jigi ka soro ko ala to jigi ka di ema ki ka lame ka vokalu jigi aka ko ka temps perdu ma banunu ni turu fle o sigi so kono I hakli bi sigi ibi hami imaye
u b'u ka tɔnw ta k'u ka baara wagati dɔw bila ka bɔ k'u ka ala tɔgɔ bila olu de b'u ka